لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحج أشهر معلومات فمن فرد فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقوني يا أولي الألباب. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الحج المبرور ليس له جزاء إلا الجنة. amal maslama ame tanganyini Allah subhanahu wa ta'ala fe ka bo shaytan toroma aman sinsini masabai atoko bargamai masai ama fo ka bargada ni ka tanu sanga ani wati bela jelena ale de hiji ke surunyali ali Allah subhanahu wa ta'ala kata ayerema ako hiji fene ako wakati de do hiji yo wakati de ako ni ala ya noya mamima kamaganta noyima ako magantala ako kafu nyogonya otala chinyani tala ako aldi sosoli hiji de mangani shike ako abe fen fenge hiji de kabini herala ako ali Allah subhanahu wa ta'ala ba be kalama ako ngana ubita magan kaga surafanata ako surafana la son herema ode hiji de ikasira alanya atakwa ode alanya siranya ala kirago aga hadisa jalina sallallahu alaihi wasallama ako hiji sumali ako sarate fuyi funa kera alijine ya rabbi amani ni Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka nga hiju alaka mine ambal muslimo awnyebe awbal make ana udinge anaka girbuke no imam masri babasila amen nef tv amo jabarani ne ka anga emisiona no madrasatu nurul huda agence badedo nurul huda agence nyumane do nurul huda agence mindo amago be aga hijide una amago be hijide werawla sangani wati bela jelena bara bisega nye chugoya mina yananga bo malila kata maga anantalin ko maga bara bisega nye hijide umbolo chugoya mina ninde nurul huda agence ninde yaka hami odela anya ni emission yi anya nyini ambal mawfe no e NFTV mogo wiye ukani emission yi uka adi ama juma wo juma nyega kanyeta ani duru no temena okumani emission yi me passé suve fene 20h wakati fene emission yi abe passé NFTV a jabaraninka aslama wa madaba foyi kama foga hiji diun ku kuna fani uka hiji barawla parce que hiji min flani al-islamiyya josen duru nanedo hiji e ala bato de hiji e ka jon surunya Allah subhanahu wa ta'ala la hiji ndi islamiyya josen bela jelin dafa nala hiji sedima ni masongata maga okuma nana hadisa jelena ako okuma ikafir yara ala ka ankishuma okuma islamiyya barawo bara anyinne no islamiyya kefe yani ika damine ika nyanyini ka nyedo ika dugu nyewdo ika sanfela ana dugumana akokuma bawo ana ko misemaw munu mekeneka ani munu dugulendo ika ni benyini ka anyedo ode nyinnendo aywa islam kefe ode kanu koso anu chesiri koso ani alaga dine demeni anu koso ani agence nurul huda yere akanga ni anyumaya kanya shi islamawma okuma anyani kalambluyi anya daila manyini mogo fe sangani wati be oku kloma jo emission uka lame sanga ani wati bela jelina anya walanda chama antemanoka ngame domina ikubi ayo aslama hiji kuma allaben kuma serade hiji laben akuma serade hiji wakati sera kuma anjoranga walanda la ladilikan
a shekinana wolonfilana an da sera minnu ma o de la n'i taara Magan mashairu minnu bɛ yen yɔrɔ barikama minnu bɛ yen duwawuta yɔrɔ minnu bɛ yen i kan ka taa ziyara la Madina yɔrɔ minnu na an da ser'u ma Masjid Nabawi b'o la Rawda b'o la Babu Salamu b'o la Babu Jibril b'o la Bakiya b'o la Masjid Ijaba n'o ye duwawu jaabi misiri o b'o la Masjid Kuba misiri ziyara b'o la Masjid Qiblatayni kɔrɔn fila misiri o ziyara b'o la Sab'atul Masajidi n'o ye Masjidul Fatihi misiri 7 Masjidul Juma'a Alakira sallallahu alaihi wa sallama a ye juma fɔlɔ seri yɔrɔ min na n'u y'a kɛ misiri ye bi olu b'a la shuhadaw n'o ye mawqi'ul Uhud kɛlɛ kɛra yɔrɔ min na Hamza n'a ka cɛ 70 olu dalen do yɔrɔ min na o ziyara b'a la Mazra'a o fana ziyara b'a la Masjidu Bilali b'a la Masjidu Ghamama b'a la Masjidu Abubakar Siddiq Masjidu Umar Masjidu Usmana Masjidul Ali Masjidul Jinni Masjidul Shajar ninnu bɛɛ lajɛlen mashairu ninnu bɛɛ lajɛlen yɔrɔ barikamaw de don a ka kan hijiden n'i ma dɛsɛ n'Ala y'a se d'i ma k'a kɛnɛya d'i ma i ka t'i sen jɔ nin yɔrɔ barikama ninnu bɛɛ lajɛlen na fo ka taa se namunta yɔrɔ ma n'o ye Zu Hulefa ye ka sira minɛ ka taa Makan Alikaba b'a la Hajarul Aswadu b'a la Rukunul Yamani o b'a la Hijr Ismail o b'a la Multazim nin bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ barikamaw de ye agence Nurul Huda san o san n'a ka hijidenw an bɛ taa ɲɛ da nin yɔrɔ barikama ninnu bɛɛ lajɛlen ka duwawu min kan ka kɛ nin yɔrɔ minnu fɛnɛ la an b'a duwawu fɔ hijidenw ye kabini Mali la yan n'an sera Magan ni mɔgɔ min sera ka duwawu ninnu durusi ni mɔgɔ min sera ka duwawu ninnu faamuya alhamdulillah ni mɔgɔ min yɛrɛ ma faamuya i n'i ka gidi ani ka alimami Imam Masiri Baba Sila an bɛ ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ o yɔrɔ cɛ fara muso kan labbaik Allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika laka duwawu mana kɛ rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar wa adkhilna al jannata مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا ستار يا رب العالمين ننم بيد ووي كيرو دبالا بين الركن والحجر الأسود ربنا كان كلاين نبنا يلا صفا إن صفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتوف بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم ني صفا المروة ni ya duwawu ye i n'a fɔ duwawu wɛrɛw bɛ yen tuguni i b'i ɲɛsin tuma min na n'i yɛlɛnna Safa i b'i ɲɛsin Alikaba ma i b'a fɔ Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir la ilaha illallah wahdahu la sharika lah anjaza wa'adahu ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده ننم بي دوو دي منم بك يرو بركمان ننونا الدوو بلا جلن سبني نعمبلو formation na amanga hiji din former ala ni mo min sera ka famuya alhamdulillah ni mo re ma famuya nan sera magan fene inika almami aniga gidi ame nyogon fe yoro wo foni idati se ga waka ka to foni tisega sege kuma kanka nota amma bela jelin fo ananga hiji din alhamdulillah sanwosa ameni mbara indila alhamdulillah fuka tase do mun kanga ke arafa do mun kanga ke mina do mun kanga ke muzdalifa do mun kanga ke masjidun namra an masjid khifa an masharul haram dum bela jele rabbal kamawi ani jabalus sawru ani jabalun nuru ani jabalur rahma dum be mashairu ye ni ala ya no ya nyina ananga hiji din ala mana munundo an garsgela ameni bara nunum bela jele ama bela jele ke nyogon fe shuni tle wani mago jora agence Nurul Huda agidu la walma almamuna wakati tle fe shufe
su daminɛ dugutilama fɛ sɔgɔmada joona ni mago jɔra an na wagati o wagati an b'i laminɛ ni baara min kan ka kɛ an bɛ bila i ɲɛ an bɛ taa baara kɛ ni Alahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma. O kuma silamɛw o kuma hiji an k'an jija an k'an ɲɛɲini yana an ka taa Makan o de ɲininen don silamɛ bɛɛ lajɛlen fɛ. O kuma agence Nurul Huda a labɛnnen don nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen a kɛli kama ni Alahu subhanahu wa ta'ala sɔnna ma. O kuma an ka walanda tɛmɛnen an kumana ayiwa zikiriw de kan an kumana duwawu de kan an kumana hijiden a bɛ kuranɛ kalan min kɛ ni mashairi ninnu na nafa minnu b'a la an da sera olu bɛɛ lajɛlen ma. An da sera hijiden seconde o seconde n'i b'a tɛmɛ Makan minute o minute n'i b'a tɛmɛ Makan heure o heure n'i b'a tɛmɛ Makan tile o tile n'i b'a tɛmɛ Makan dɔgɔkun o dɔgɔkun kalo o kalo n'i b'a kɛ Makan i k'i jija k'i ka wagati k'a tɔnɔ bɔ. O kuma an kumana nin yɔrɔ ninnu de kan hijiden man ka kɛ mɔgɔ salibaatɔ ye hijiden man ka kɛ mɔgɔ fari fagalen hijiden kan ka kɛ mɔgɔ cɛsirilen de ye hijiden kan ka kɛ mɔgɔ ye mɔgɔ min sanga ni waati bɛɛ a labɛnnen don hijiden n'a taara Makan a ka baara a n'a ka alabato o de kan ka caya ka tɛmɛ a ka dali kan a n'a ka sunɔgɔ kan a n'a ka baara wɛrɛ kan parce que hiji i si bɛɛ lajɛlen kɔnɔ siɲɛ kelen de don n'o ye farida ye. O kuma i bɛ taa hiji fɔlɔ min kɛ i b'i jija k'i cɛsiri fɛn o fɛn kan ka kɛ k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛɲini k'a bɛɛ lajɛlen ɲɛdɔn. O dun i tɛna se k'o ɲɛdɔn i tɛna se k'o bɛɛ ɲɛ sɔrɔ ayiwa f'i ka taa agence Nurul Huda f'i ka taa o mɔgɔw de fɛ. O kuma n'i ma taa agence Nurul Huda mɔgɔw fɛ a silamɛ hijiden baara caman bɛ yen a b'i jɛ fɛn caman kanu kun b'i la n'i kun kan ka a ye walima i kan ka baara kɛ i b'a ye i b'i perdu o bɛɛ lajɛlen na. Mais ni Ala y'a nɔgɔya i ma n'i sera k'i jija ka agence Nurul Huda k'an ka siège ɲini a bɛ quartier Mali la madame Gite Salimata Jara ka se k'a ɲini i n'a ka se ka ɲɔgɔn ye i k'i tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔ sɔrɔ i ka se ka taa agence in fɛ ni Alahu subhanahu wa ta'ala sɔnna na sans commentaire de don n'an taara n'an seginna ayiwa ni i yɛrɛ ye min ye n'i kan ka min fɔ o kuma alhamdulillah o b'i yɛrɛ bolo alisilamɛw o kuma Ala k'an bɛɛ sababa ma ɲina hiji kɔni n'o ye ayiwa 2020 n'o ye a hiji ye a lancement kɛra lancement kɔrɔ ye de hiji dayɛlɛna o kuma hiji baara a daminɛna hiji baara daminɛnen fɛnɛ ɲina hiji wari fɛnɛ alhamdulillah da sera a fɛnɛ ma a bi bɛn 2,950,000 miliyɔn 2,190,000 o de ye ɲina hiji wari ye privéw fanfɛla fɛ o kuma gouvernement ta fanfɛla fɛnɛ fɛ a silama a bɛɛ lajɛlen prix ka surun ɲɔgɔn na parce que gouvernement fɛnɛ bɛ se 2,170,000 ka se 80,000 ani kunkanfɛ gouvernement fɛnɛ ta bɛ se o yɔrɔ fɛnɛ ma o kuma agence privé bɛɛ lajɛlen de bɛnna ayiwa hijiden kelen o kelen n'i bɛ taa ni maa o maa ye Makan i ka wari minɛnen kana tɛmɛ 2,190,000 an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ Ala k'a nɔgɔya Ala k'a nafolo Ala k'a nɔgɔya Ala k'a limaniya di a silamɛw a man ca wallahi hiji i bɛ tɔnɔ min sɔrɔ a la hiji i bɛ baraji min sɔrɔ a la hiji siniɲɛsigi baara de don hiji k'i ka alijinɛso jɔ k'a bila i ɲɛ o de ye hiji ye hali n'i ye miliyari don a la wallahi i tɛ nimisa a la hiji hali n'i ye miliyari don a la o kuma minnu bɛ hiji wari minnu b'a tɛrɛmɛ walima minnu bɛ to kɔfɛ sumaya la k'a fɔ ko a bɛna nɔgɔya ne hakili la o ye limaniya hakɛto bɛ kuma kan o ye limaniya o y'a dɔgɔya de n'o tɛ kabini sisan n'i ka wari n'a b'i kun i ka t'i bolo i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn n'a yɛrɛ bɛɛ lajɛlen t'i kun min b'i kun o kuma i ka taa agence la joona i ka t'i tɔgɔ sɛbɛn mɔgɔ sɔrɔ papier ko an k'a labɛn joona parce que papier dɔw de bɛ yen nɔ n'olu ma dafa hijiden i tɛ passeport sɔrɔ wolo sɛbɛn b'a la carte d'identité b'a la carte nina o fɛnɛ b'a la f'a sɛbɛnninw bɛɛ ka kɛ kelen ye hali ni i ye dɔ jɛ o kuma a t'i minɛ fiyewu o kuma passeport ko yɛrɛ de ka gɛlɛn hijiden ka baara bɛɛ lajɛlen o de la an b'a fɔ mɔgɔw kana joona k'u ka wari sara an ka se k'u ka passeport labɛn k'a bila o kuma ni passeport labɛnna k'a bila n'Ala sɔnna ma formation ani baara tɔw o bɛɛ lajɛlen ka nɔgɔ o kuma an k'an bila ayiwa silamɛ bɛɛ lajɛlen ma u ka wuli joona que ça soit a kɛra Nurul Huda ye a kɛra agence wɛrɛ an bɛɛ lajɛlen ka wuli joona n'i b'a fɛ ka taa agence min fɛ i ka t'i ka wari sara joona kɛrɛnkɛrɛnnena an balima minnu bɛ kɔfɛla la Mali kɔfɛ minnu bɛ Europe jamanaw kan ani minnu bɛ Asie jamanaw kan kɛrɛnkɛrɛnnena anw yɛrɛ ka représentant a bɛ Faransi n'o ye Aja Yaya Fofana ani Aja Base Kɔnɛ an'u n'a ɲɔgɔnna bɛɛ lajɛlen surtout minnu bɛ Faransi olu ka papier ko gɛlɛya caman de b'a la o kuma an b'a ɲini u fɛ u ka wuli joona
u ka se ayiwa an ka lasigiden ninnu ma n'o ye aja ya fo fana n'a ɲɔgɔnnaw ye u ka t'u ka wari sara u k'u tɔgɔ sɛbɛn joona mɔgɔ sɔrɔ baara an ka se k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛɛ ka bɔ yan ɲɔgɔn fɛ ka taa ɲɔgɔn fɛ ka segin ala k'an bɛɛ sababa ma muhasalama an bɛna don an ka walanda kɔnɔ alwasiyatu asamina a ko ladilikan 8nan min b'an bolo k'a lase ayiwa hijidenw de ma o de ye ata'allumu ma yushri'u lahu fi hajjihi o de ye hijide i k'i jija i ka fɛn kalan i ka fɛn dɔn ayiwa n'o y'i ka hiji sariya ye fɛn minnu ɲini i fɛ hiji la sariya ye fɛn minnu ɲini hijiden fɛ hijiden kan k'a jija a k'olu dɔn a k'i jija a k'olu kalan a ko alhajju ibadatun azimatun wa rukunun min arkanil islam a ko hiji min filɛ nin ye a ko bato belebele de don hiji ye bato belebele de ye bato min a kelen n'a minɛna san 100 san 80 san 70 o jurumu Allahu subhanahu wa ta'ala b'o yafa o kuma o tɛ sɔrɔ bato si la ni hiji tɛ o de la an karamɔgɔ ko a ma ko ibadatun azimatun ko hiji ye bato min ye a ka bon sabula n'i taara Maka ka taa hiji kɛ alakira ka hadisa la sallallahu alaihi wasallama k'i b'i ko k'i jɛ ka bɔ i ka jurumu na i n'a fɔ don min na i bangena ka na diɲɛ na den bangena don min na a wolodon jurumu foyi t'a la a ko n'i ye hiji fana kɛ n'i ka hiji minɛna e san 100 e san 80 i san 70 i b'i k'o cogoya de la o kuma silamɛw a kana hiji kɛ kɔfɛtɔ ko ye a kana hiji a kana kɛ bato gansan ye hiji ye bato ba de ye fɛn min sababu la i ka san 100 san 80 san 70 o jurumu bɛ yafa ni hiji tɛ i b'o sɔrɔ fɛn jumɛn na ni hiji tɛ i t'o sɔrɔ foyi la fo n'a bɔra don min na i bɛ tuubi ka don kana silamɛya la n'i kɔni tuubira i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa kɛlenw ma mais n'i kɛra silamɛ ye i bɛ ka silamɛya baara fana kɛ n'i ye hiji kɛ san o san a kɛra i si san 50 san 60 san 70 san 70 san 80 san 100 ala ko k'a y'i ka jurumu bɛɛ lajɛlen yafa a ko hiji fana a ko alisilamɛya jɔsen dɔ don alisilamɛya jɔlen don jɔsen 5 de kan la ilaha illallah muhammadu rasulullah o y'a jɔsen fɔlɔ ye jɔsen filanan wa ikami sɔla ani ka seli jɔ jɔsen sabanan itawu zaka o ye jaga dili ye jɔsen naaninan o ye sɔmu ramadana ka sunkalo sun o kuma jɔsen 5nan wa hajjul beiti liman istata ilayhi sabilan ka taa hiji ni ala y'a sira nɔgɔya i ma falyahrisa ala adaihi adaan sahihan wafqa alkitabi wa sunna o kuma a ɲininen don hijiden fɛ i ka kɔlɔsili kɛ i ka kanu kɛ i k'i hakili to i yɛrɛ la i ka hiji baara kɛli la i k'a kɛ kɛcogo ɲuman na ka bɛn Allahu subhanahu wa ta'ala ka kumakan ma ka bɛn alakira sallallahu alaihi wasallama a ka hadisa ma asilamɛ ni ye kumaba ye dɛ ko n'i bɛ hiji kɛ i k'i jija i k'a kɛ a kɛcogo ɲuman ja kɛcogo jugu bɛ hiji la koyi parce que dɔw bɛ taa hiji la u ka haju ye mardudu ye u ka hiji t'i minɛ n'u ko labbayika allahumma labbayika mɛlɛkɛw b'i jaabi u b'a fɔ la labbayika wala sa'adeka karisa ala ko k'a t'i laminɛ ala ko k'a t'i kunnaja ko haju ka mardudun k'i ka nin hiji k'a siginen don i ma o de la a ɲininen don hijiden fɛ k'i jija hiji kɛcogo ɲuman hiji kɛcogo ɲuman min sɔrɔ agence min fɛ bi o de ye agence Nurul Huda ye a baarakɛlaw u kɔnɔna jɛyalen don a baarakɛlaw u bɛ baara kɛ Allahu subhanahu wa ta'ala jaati kama u tɛ baara kɛ ayiwa wari sɔrɔli kama u tɛ baara kɛ ayiwa nata kama u bɛ baara kɛ mun kosɔn hijiden minnu bɛ taa u bolo olu ka hiji bɛ se ka ɲɛ cogoya min na o de ye agence Nurul Huda agent nin de ye an ka hami ye o kuma ni kitabutigi ko ka hiji kɛ kɛcogo la kɛcogo min n'a ka ɲi o kuma anw bɛ se k'an bolo fila kɔrɔta agence Nurul Huda bɛ se k'a bolo fila kɔrɔta ayiwa hiji kɛcogo ɲuman na alhamdulillah min ye ala ye min fɔ kuranɛ kɔnɔ ani alakira ye min fɔ a ka hadisa la silamɛ hiji kɛcogo ɲuman o bɛ sɔrɔ cogo di minha a dɔ ye min ye huduru halkati durusu ta'alimil hajji allati tu'qadu بهذه المناسبة سواء كان ذلك في بلدي أو مكة
hiji kɛcogo ɲuman min ɲininen don hijiden fɛ pour que i ka hiji ka se ka ɲɛ o de ye k'i jija ayiwa kɛnɛ minnu bɛ sigi ani wajulu minnu bɛ sigi ani kalanbolo minnu bɛ sigi hiji fɔli kama i k'i jija i ka ye o kɛnɛw kan formation minnu bɛ kɛ ayiwa ka se ka hijiden lafaamuya ka hijiden kala i b'i jija o formation ninnu o kana fɔ i kɔ Nurul Huda y'o daminɛ ka ban a bɛ kalo 3 bɔ ayiwa NFTV jabaranin kan an ka ni émission in a bɛ tɛmɛ a ma dabɔ foyi kama fo ka se ka hijidenw kalan ka leçon d'u ma ka darsu d'u ma u ka hiji kɛcogo la labɛn yan'u ka bɔ Mali la ani labɛn sira fɛ ani labɛn Maka ani labɛn Madinɛ Mina Arafa Muzdalifa ani fo ka se hijidenw seginni ma o kuma k'i b'i jija o kɛnɛ minnu bɛ sigi hiji baaraw kama i ka ye o kɛnɛ ninnu kan a kɛra Mali la yo a kɛra Maka i k'i jija o kɛnɛ ninnu i kana saliya o la a filanan su'al amma ashkala alayhi fi hajjihi liqawlihi ta'ala fas'alu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna a filanan min ye ɲiningali maa min n'i bɛ taa Maka i k'i jija i kan'i da den dɛ i kan'i yɛrɛ kɛ bobo ye sanga ni waati bɛɛ kuma ni ma yɔrɔ minnu faamuya i ka ɲiningali kɛ ka ɲiningali kɛ ɲiningali tɛ anw gidiw tɔɔrɔ ɲiningali tɛ anw alimamiw fɛnɛ tɔɔrɔ o kuma hijiden kan ka ɲiningali kɛ a ma fɛn min faamuya sɔrɔ fɛn min ɲagaminen don a ma hiji baara la yan'a ka bɔ Mali la nɔ hijiden kan ka ɲiningali k'a la parce que Ala yɛrɛ ko kuranɛ kɔnɔ a ko an ka dɔnnibagaw ɲininka n'an tɛ fɛn min dɔn fas'alu ahla zikri an ka dɔnnibagaw ɲininka ayiwa n'an tɛ fɛn min dɔn wa ala al-muslim al-hirsu ala tatbiqi ahkam al-hajj min arkanihi wa wajibatihi wa ma amkana min as-sunani o kuma ɲininen don silamɛ fɛ i ka kɔlɔsili kɛ i ka hiji kitiw la i k'olu ɲɛɲini k'olu ɲɛdɔn hiji jɛsunw i k'olu ɲini k'olu ɲɛdɔn hiji tɛ taa fɛn minnu kɔ fɛn minnu wajibiyalen don hijiden kan i k'o ɲini k'o dɔn ani min ye sunna taabolo fɛnɛ ye n'o ye alakira sallallahu alaihi wasallama a ka taabolo i k'i hakili to o fɛnɛ la wal hirsi ala an yakuna qudwatan saliha fi kulli shay'in sawa'un fi tatbiqi ahkam al-hajj aw ghayriha min sa'ir al-ibadat wal adab al-islamiyya hijiden kan ka kɔlɔsili fɛnɛ kɛ fɛn jumɛn na ayiwa i ka kɛ ladegelibaga ɲuman ye i ka hiji baara bɛɛ lajɛlen na a kiitiw ani silamɛya baara tɔw bɛɛ lajɛlen na i ka kɔlɔsili kɛ ayiwa nin bɛɛ lajɛlen na kabini jogo ɲumanyaw la kabini kalanw na ayiwa kabini hiji a ɲɛɲini na nin ɲininen don hijiden bɛɛ lajɛlen fɛ alisilamɛw o kuma an bɛ Alahu subahanahu wa ta'ala fo ka Ala barikada an ka émission in dɔɔni dɔɔni don ni Alahu subahanahu wa ta'ala sɔnna a ma bi an kumana fɛn min kan o de ye fɛn min ni hiji tɛ taa a kɔ sariya ye fɛn minnu wajibiya ayiwa hiji la ani hijiden kan hijiden kan k'i jija k'olu kala k'olu dɔn an ka bi kuma bolilo de kan k'a yira silamɛw la hiji ye batoba de batow la belebele de don ale de bɛ kɛ sababu ye ka adamaden ka jurumu bɛɛ lajɛlen ka a yafa fɛn min b'o cogoya la i k'i jija o baara ka se ka ɲɛ i bolo i ka hiji ka bɛn kuranɛ kumakan ani hadisa kumakan na i k'i jija kalanbulon ani wajulu minnu bɛ sigi hiji baaraw kama ani formation i ka ye nin kɛnɛ bɛɛ lajɛlen kan i ka hakili to i ka ɲininkali fɛnɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ lajɛlen na hiji kibaruyaw kan o kuma an ka ni émission in sigilen don sigiyɔrɔma 3 kan ni ye sigiyɔrɔma fɔlɔ ye sigiyɔrɔma 2nan a silamɛw o ye ladilikan de ye ladilikan min bɛ bɔ alimami yɛrɛ bolo n'o imam Masire Baba Sila bi jumadonya in na ladilikan min b'an bolo a silamɛw ayiwa ko bana kunbɛn a ka fisa bana furakɛ bana kunbɛn a ka fisa bana furakɛ o kuma hiji a daminɛna dɛ lancement kɛra le 10 février o kɛra lundi tɛmɛnen o kuma a bɛna fɔ hiji baara daminɛna an bɛ min ɲini maliyɛnw fɛ maliyɛnw tɛ kɔrɔtɔ dɛ maliyɛnw ka suma baara bɛɛ lajɛlen na surtout hiji yɛrɛ jamanaw bɛ yen a bɛ kalo 6 bɔ jamanaw bɛ yen a bɛ kalo 3 bɔ olu ka hiji den mɔgɔ minnu kan ka taa ɲina Makan olu y'o bɛɛ labɛn k'a ban u ka papier ko bɛɛ labɛnna u ka tɔgɔ sɛbɛn an'u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen labɛnna k'a ban mais n'a fɔra ko anw ta daminɛtɔ de fɛnɛ filɛ nin ye
a daminɛnen fɛnɛ o t'a daminɛnen maliyɛnw bolo dɛ mɔgɔw b'u sigi de wagati ma se mɔgɔw b'u sigi de ayiwa a bɛna nɔgɔya u ye prix min fɔ o ka ca an ka kɔfɛla kɔnɔ prix bɛna nɔgɔya fɛn min ye ala bato ye diɲɛ ko tɛ lahara ko de don mɔgɔ man k'i sigi k'a fɔ ko prix nɔgɔya walima fɛn n'ala y'a se d'i ma kaban dɔrɔn n'i ka wari saba i k'i tɔgɔ sɛbɛn hakili bɛ sigi agence fɛnɛ ka baara a bɛ nɔgɔya a bolo e bɛ ka prix dɔgɔya min fɔ walima e bɛ ka kɔfɛla minnu fɔ ni ala ma far'i kan ayiwa hijidenw bɛ taa k'i to i yɛrɛ tɛna hiji yɛrɛ kɛ dɛ wa wari nation dɔ fɛnɛ bɛ yen n'i y'a bɔ k'a di agencew fɛnɛ ma u b'i ka hiji sabote i bolo dɛ o de la caman bɛ taa magan u bɛ tila ka nimisa k'olu bɛ segin u ka hiji kan foyi tɛ dɛ u bɛ hiji wari de tɛrɛmɛ k'a tɛrɛmɛ k'a jasi n'i y'o fɛnɛ kɛ agence fɛnɛ bɛ t'i bila yɔrɔ la yɔrɔ min ka jan alikaba la e tɛ se ka fɛrɛ i ka bato ma agence fɛnɛ bɛ taa n'a taara ni a b'i bila i kelen na a tɛ guide d'i ma a tɛ alimami fɛnɛ d'i ma min bɛ baaraw ɲɛ yiri la parce que e ye wari min bɔ ayiwa o tɛ e ka musaka bɛɛ lajɛlen bɔ donc e b'a fɔ k'e b'i jigin agence la k'a sɔrɔ i man ka jigin agence la i kan ka jigin i yɛrɛ de la o tuma wari min fɔra n'o ye 2 millions ayiwa 950 ye ni e y'a di o tuma e fɛnɛ b'i sigi i b'a lajɛ n'i taara magan kana ni yɔrɔ min y'i ka hiji jɛ walima ni défaut min yera la o tuma n'i kan ka min fɔ agence ma i bɛ sɔrɔ k'o fɔ agence ma o tuma ladilikan min b'an bolo o de ye mɔgɔw ka bɔ joona u ka n'u tɔgɔ sɛbɛn a bɛ baara nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bolo parce que gouvernement yɛrɛ y'a yira an na ayiwa privé ko t'a la ayiwa gouvernement ko t'a la an bɛɛ de ye maliyɛnw ye o tuma an ka ɲɔgɔn bolo minɛ an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka taa maka ko maliyɛnw de nana an kana taa maka ko ni agence in nana walima ni agence in nana bon o dun tɛ se ka ɲɛ fɔ an bɛɛ lajɛlen ka wuli ɲɔgɔn fɛ n'an bɛɛ lajɛlen wulila ɲɔgɔn fɛ baara bɛ nɔgɔya alhamdulillah ɲinan hiji ya rabbi ala k'an ye a jama la ala k'a musakaw ala k'a nɔgɔya ala k'a limaniya di ala k'a kɛnɛya di o tuma n'o bɔra yen ayiwa an da bɛ se tariku de ma parce que n'i y'a mɛn an ye hiji dɔn o ye histoire de tariku de sera an ma k'a fɔ alakira sallallahu alaihi wasallam kabini an fa adama hiji ko bɛ yen an fa adama yɛrɛ ye hiji kɛ siɲɛ 30 san o san dɔw ko siɲɛ 40 an fa adama tun bɛ bɔ indi jamana kan parce que a jiginna yen fɔlɔfɔlɔ de a bɛ bɔ yen nɔ a bɛ tagama sen na ka na makan san o san an fa adama ye san 40 ko la dɔw ko san 30 san o san a bɛ n'i ɲɛ da alikaba kan ka hiji kɛ o bɛɛ y'a sɔrɔ alikaba de ye o y'a sɔrɔ adamaden yɛrɛ ma ca fɔlɔ an fa adama o y'a sɔrɔ a yɛrɛ kelen don a n'a muso a hiji kɛ ka na se nabila ibrahimaw ma fo kana se alakira yɛrɛ ma sallallahu alaihi wasallam o tuma hiji baara dafalen bɛɛ de farala ɲɔgɔn kan k'a di anw muhamadu mantonw de ma donc an k'a bila an kunna k'a fɔ an bɛna taa baara min kɛ ayiwa baara in nafaba de b'a la an ka hakili to a la an k'a dɔn alikaba fɛnɛ magan ye yɔrɔ kɔrɔba de ye magan ye yɔrɔ barikamaba de ye ala y'a fɔ an ye kuranɛ kɔnɔ a ko inna awala beitin udi'a linnasi lallezi bi bakata mubarakan hudan lil alamina fihi ayatun bayinatun makamu ibrahima wa man dakalahu kana aminan walillahi ala nasi hajjul bait liman istata ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyun anil alamin akan ga do alkaba min filɛ ni ale de so fɔlɔ fɔlɔ min jɔra dugukolo sanfɛ a ko kabako caman de bɛ alikaba la hajarul aswadu bɛ yen rukunul yamani bɛ yen multazamu bɛ yen hijru ismaila bɛ yen makamu ibrahima bɛ yen ninnu bɛɛ lajɛlen de ye kabako ye alikaba yɛrɛ filɛli o y'a dama kabako de ye alisilamɛw o tuma an k'an cɛsiri alhamdulillah an k'a dɔn k'a fɔ an bɛ ala bato de la ya rabbi ala k'an ka hijiw ala k'a minɛ kuma silamɛ n'o bɔra yen an b'an ka foli se ayiwa nef tv yɛrɛ a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ma k'a ta sanfɛ fo ka n'a bila dugu ma an b'o fɔ an b'o barikada an n'u bɛ nin baara in na a ka ca kalo 3 kalo 4 ye alhamdulillah n'an nana nisɔndiya de don n'an nana bonya de don kuma bɛ dugawu kɛ télévision ye ala ka barika don a la ala ka sankɔrɔta di ayiwa nef tv ma a n'a baarakɛla bɛɛ lajɛlen ala k'u kanu don ɲɔgɔn na ala ka bɛn don ni ɲɔgɔn cɛ agence nurul huda yɛrɛ fɛnɛ an b'a fɔ k'a barikada an b'an ka ɲɛmɔgɔba yɛrɛ fɔ n'o ye madame gite aja salimata jara an b'a fɔ k'a barikada maa min don a ŋaniya ka ɲi maa min don maa cɛsirilen fɛnɛ don kabini an bɔra maka salon fo kana bila ɲina kibaruya foyi ma dogo an na ni kibaruya fɛn fɛn bɛ yen alhamdulillah an ka ɲɛmɔgɔ in a b'a ci an bɛɛ lajɛlen ma ayiwa karisa nin kibaruya in de bɛ yen an ka labɛnw sabati kabini an bɔra maka kunnafoni foyi ma dogo an na o tuma an bɛ an ka ɲɛmɔgɔ an b'a fɔ o la
ka barkada ola ka duwaw ka ali bi ala ka sijani kenan labangu nyuma ala ka di anama aman denge fene fo no Cheikh Mor gite no barwe no be demsani teke ko nyuma aben mogorba dege aba noni kuma be fene demsani ana akli be nyon fe ale de chesirle no anga papier ko belajele na malila fu maga ale de anga guide principal ani malien che gouvernement che ayo ani saudia gouvernement che aja adam tarawla ma fo ka barkada kanni chesiri kamna mbora maga fo kana bla domina dungo do sogoma avec na foni do di aywa anga Facebook kan no e nurul hudaye avec na foni do di mime hiji kan kamna mbora maga domina fo kana bla bila a chesiri no bara me do kay imam abubakar kale ama fene fo ka barkada mo imam muhammad aufusila ama fene fo ka barkada karamogo muhammad diallo to mo bugu sufi muhammad ama fene fo amen num bela jelen fo ku bela jelen barkada ama balma ke fene fo no e gausu kanta e na wama ko baba kanta ama fene fo ka barkada al hasan konate no e papa e ama fo ana furum so nyuma no e fakmata konate num bela jelen ambarake nyogo num bela jelen an kanu bagawi ama nga sheku ba re fo no e sheku lasana kanaye alhamdulillah seminin temene are kuma bamako ngame domina ko bi alhamdulillah anaka kalandiwo anaka numbago ube kulukuru mani mo misra sheku fenema alhamdulillah agence nurul huda ya fene soro amanga sheku fo no e aywa sheku bashaka dibo fo ya fo kuchala ama fo ka barkada ka do kai alhamdulillah o temene ko fa ame sanfilla ka fene amu fo anga malmatu be no e aja samina ko eta ale fene ambarake nyogoy ame do ka yanga musoroba no e silikene kuluba ya ma fo ka barkada ambalmake fene anan korake no e Sheikh Abdul Qadir jakti anaka dimaya amu belajelen fo ku belajelen barkada ama ankoro muso fene fo no e Aminata Sila nangwa batoma ama fo anan balma muso fene no e Mariam Touré nangwa ma ko bon amenunu belajelen fo ku belajelen barkada ka duwo ke aywa ame hijila kaw fene fo aywa bozola ya fo wase an korake korba fene ma no Mohamed Sila nanga ma ko wayni ama fene fo alhamdulillah ko belajelen barkada num belajelen an deme bagawi num belajelen an kanu nyogo nya ame duwo ko belajelen alaka hereke anu belajelen alaka anu belajelen sutura alaka an fara nyina hiji jama alaka an fara ka hiji bara fene alaka kenana limani adama labbaik allahumma labbaik labbaik la sharika laka labbaik innal hamda wan ni'mata laka wal mulk لا شريك لك إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يتوفى بهما ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له أنجز وعده ونصر عبده وهزم الأحزاب وحده ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين على جماعة ريرانا لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك